Auntie Onyantuma, bismillah DMS-TV sanfɛ. Foli an ta n'u ban kanubaga n'a lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan. Bi ye tarata ye septembre kalo tile 30 san 2025. Aw ka dɔn kibaru ni o wagati seli. Sani an ka da se an ka bi kunnafonibaw ma ni ka olu da aw tulo kan. An bɛ aw hakilina jigin k'aw bɛ se k'an dɛmɛ ni kunnafoniya kanni n'a carili ani k'aw hakilinaw di hakilina diyɔrɔ la. Wale kɔfɛ bi kunnafoniba minnu b'an bolo ni ka olu da aw tulo kan, dɔw bɛ tali kɛ. Sibiri tɛmɛnen septembre kalo tile 27 su ne ka dugu jɛ kari la septembre kalo tile 28 san 2025 kan Mali fintigilakaw yɛrɛ kɔni ka facteur aérien yɛrɛ kɔni opération dɔ kɛ Kidal Sud Est yan fanfɛla yɛrɛ kɔni na opération min kɛra sebaba ye bolo ka d'a kan an ka Mali fintigilakaw ka facteur aérien o kɔni frappe kɛ ne ka ɲɛsi bolimafɛn saba yɛrɛ kɔni ma o kun bɛ ka bisiga min na k'a fɔ ko banbaci walemaw yɛrɛ de kɔnta ho wale yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye ne ka dɔbɔ banbaci walema ninnu ka attaque yɛrɛ kɔni capacité la ale ni banbaci walema minnu yɛrɛ kɔni kun bɛ nin bolimafɛn kofɔlen kɔnɔna na olu bɔnɛna o ni na. Halisa an bɛ to an ka Mali fintigilakaw ka opération ko hukumu yɛrɛ kɔnɔna na sibiri tɛmɛnen septembre kalo tile 27 san 2025 an ka Mali état-major général des armées ale bɛ communiqué min yɛrɛ kɔnɔna na a bɛ laseli yɛrɛ kɔni kɛ ko nin don kofɔlen na kan ka Mali fintigilakaw yɛrɛ kɔni opération dɔw kɛ Fayani sous-san zone yɛrɛ kɔnɔna na ni nin yɔrɔ kofɔlen ninnu bɛ Kulikoro région yɛrɛ de kɔnɔna na a yirala k'a fɔ kan ka Mali fintigilakaw ye opération yɛrɛ kɔni kɛ nin zone minnu yɛrɛ kɔnɔna na opération in kun kɛ kun yɛrɛ de kɔni walasa banbaci walema yɛrɛ kɔni dagasigiyɔrɔ dɔ kun bɛ nin yɔrɔ kofɔlen na ka fɛɛrɛ latigɛ ni ka cɛnni don o dagasigiyɔrɔ in na opération yɛrɛ kɔni senfɛ kan ka Mali fintigilakaw ka vecteur aérien yɛrɛ kɔni frappe kɛ zone in kɔnɔna na wale min kɛra sababu ni ka cɛnni don banbaci walema o dagasigiyɔrɔ 10 de la ni yɔrɔ fila ninnu na. Juma tɛmɛnen septembre kalo tile 26 san 2025 o kun ye conseil des ministres an ka Mali jamana kɔnɔna na o conseil des ministres yɛrɛ kɔni senfɛ an ka Mali kɛnɛyako ministre ale kɔni b'a yira k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni ye dengue bana ye ko k'a bɛ ka caya kosɛbɛ an ka jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na o ko hukumu yɛrɛ de kɔni kɔnɔna na an ka Mali autorité yɛrɛ kɔni bɛ welemada kɛ ne ka ɲɛsin jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ma k'an ka fangaw fara ɲɔgɔn kan an ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ ni ka dengue bana yɛrɛ kɔni si latunu ka bɔ an ka jamana kɔnɔna na. Kasangani an ka gouvernement ministre dɔw yɛrɛ kɔni ka tagali ye États-Unis jamana kɔnɔna na walasa ka se ka taa Hussein do Nations Unies mɔgɔ yɛrɛ kɔni ka assemblée générale biseegina yɛrɛ kɔni na an ka Mali premier ministre ni o ye général Abdoulaye Mayiga ye ale ye profité a ka o tagali yɛrɛ kɔni senfɛ ni ka kuma ɲɔgɔnya ale ni hakilina falen-falen yɛrɛ kɔni tɛmɛ ani an ka jamana tunkarakew yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn cɛ la kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka tunkarakew minnu yɛrɛ kɔni bɛ États-Unis jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na a yɛrɛ k'a fɔ ko premier ministre ye kuma ɲɔgɔnya min tɛmɛ ani an ka nin Mali jamana kɔnɔden ninnu yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn cɛ la k'o kɛra kuma ɲɔgɔnya ɲɛnɛmanba yɛrɛ kɔni wa an min ye an ka Mali autorité yɛrɛ kɔni hakilina ye furancɛ fanga ko yɛrɛ kɔni u sera ka o da an ka tunkara kɛ ninnu kan États-Unis jamana kɔnɔna na. Don tɛmɛnen yɛrɛ kɔni na Russie ka ministre des affaires étrangères ni o ye Sergei Lavrov yɛrɛ kɔni ale taara ka discours yɛrɛ kɔni kɛ Nations Unies maaw yɛrɛ kɔni ka assemblée générale biseegina yɛrɛ kɔni na Sergei Lavrov ka discours yɛrɛ kɔni kɔnɔna na a ye kuma caman yɛrɛ kɔni fɔ a y'a yira k'a fɔ k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko yɛlɛmaba yɛrɛ de kɔni kan ka don ONU kɔnɔna na yɛrɛ kɔni ale ni jamana minnu yɛrɛ kɔni fara bɛ ɲɔgɔn kan ni ka don ONU kɔnɔna na ka jamana ninnu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni dalakɛɲɛ ni ɲɔgɔn ye a bɛ dénonceli fɛnɛ kɛ komi Occident maaw yɛrɛ kɔni ko sanga ani wagati k'u kɔni bɛ ka Russie yɛrɛ kɔni accuser ko a bɛ ka drone bila ka taa u ka jamanaw yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko a sɔrɔ ko kuma yɛrɛ kɔni tɛ tiɲɛ Sergei Lavrov bɛ kangarida yɛrɛ kɔni kɛ k'an ka kana jigin jamana si yɛrɛ kɔni kɔnɔ k'a fɔ k'a bɛ attaque kɛ ni ka ɲɛsin Russie yɛrɛ kɔni ma ka d'a kan k'e maa o maa i kɔni kariyara ni ka binkani wale kɛ ka ɲɛsin Russie yɛrɛ kɔni ma ko Russie fɛnɛ bɛ jaabi gɛlɛma yɛrɛ kɔni d'i ma i tɛ ɲinɛ min yɛrɛ kɔni kɔ k'o siga kana maa si minɛ ni kunnafoniba de b'an bolo kɔrɔ bi an bɛna minnu walawala aw ye bidon kibaru kɔnɔna na. Kari tɛmɛnen septembre kalo tile 28 san 2025 an ka Mali état-major général des armées ale bɛ communiqué min yɛrɛ kɔni kɔnɔna na a bɛ laseli kɛ ko sibiri tɛmɛnen septembre kalo tile 27 san 2025 su ne ka dugu jɛ kari la septembre kalo tile 28 san 2025 kan ka Mali fintigilakaw ye opération dɔ yɛrɛ kɔni kɛ Kidal région kɔnɔna na ko wa opération yɛrɛ kɔni kɛra kɛrɛnkɛrɛnnenya la Kidal Sud Est yan fanfɛla de fɛ état-major ka kɔrɔfɔ la ka communiqué yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko opération yɛrɛ kɔni kɛra
kɛra sababu n'an ka Mali finitigilakaw u sera ka tiɲɛni yɛrɛ kɔni don bolimafɛn pick-up saba yɛrɛ kɔni na minnu kun dogonbɛ ko wale yɛrɛ kɔni kɛra sababu ni ka dɔ bɔ bamaci wale maaw yɛrɛ kɔni ka attaque ninnu capacité yɛrɛ kɔni na ka d'a kan frappe min yɛrɛ kɔni kɛra ni ka ɲɛsin pick-up saba nin yɛrɛ kɔni ma a kɛra sababu ni ka pick-up in yɛrɛ kɔni na kɔnɔmaw bɛɛ lajɛlen tiɲɛ ko opération yɛrɛ kɔni kɛra an ka Mali finitigilakaw ka vecteur aérien yɛrɛ de kɔni fɛ minnu ye frappe kɛ ni ka ɲɛsin ni pick-up nin yɛrɛ kɔni ma ko wa ɲani u yɛrɛ kɔni ka frappe yɛrɛ kɔni kɛ o y'a sɔrɔ min ye an ka service de renseignement ma olu de kun ye kunnafoniya yɛrɛ kɔni di an ka Mali finitigilakaw ma kunnafoniya min yɛrɛ kɔni labaara cogo ɲuman yɛrɛ kɔni na ni u nana kɛ sababu n'u taara bɔ ni pick-up nin yɛrɛ kɔni kan ko wa pick-up nin yɛrɛ kɔni kun ti fan kelen yɛrɛ kɔni na ko min ye bamaci wale maaw ye u kun kɛmɛ ni ka pick-up yɛrɛ kɔni dogo cogo ɲuman na an ka Mali finitigilakaw ka sanfɛ kɛlɛkɛminɛw yɛrɛ kɔni ka jateminɛw ka ca kosɛbɛ wa kɛlɛkɛminɛ ɲumanw yɛrɛ kɔni de o de kɛra sababu ye hali n'a sɔrɔ bamaci wale maa ninnu kun ye pick-up nin yɛrɛ kɔni dogo min an ka Mali finitigilakaw u sera ka pick-up nin yɛrɛ kɔni ye k'an ka Mali finitigilakaw yɛrɛ kɔni ka vecteur aérien ka frappe fɔlɔ min yɛrɛ kɔni kɛra o kɛra sababu ye ni ka pick-up fila tiɲɛ ko frappe kɛlen ni ka ɲɛsin pick-up fila ninnu ma tasuma mɛnɛ min yɛrɛ kɔni bɔra la o kɛra sababu ye n'an ka Mali finitigilakaw yɛrɛ kɔni y'a dɔn k'a fɔ ko min ye fɛn pɛrɛnta walima fɛn mɛnɛtaw yɛrɛ de kɔni ko yɛrɛ de kɔni kun bɛ sɔrɔ ni pick-up kofɔlen in kɔnɔna na o kɛra sababu fɛnɛ n'u y'a tiɲɛtigiya k'a fɔ yɛrɛ kɔni ko bamaci wale maaw de kun bɛ ni pick-up ninnu kɔnɔna na ko yɛrɛ kɔni kɛlen wagati damadɔni o kɔfɛ min an ka Mali finitigilakaw o kɔni taara bɔ pick-up wɛrɛ yɛrɛ kɔni kan frappe kɛra ni ka ɲɛsin o pick-up yɛrɛ kɔni ma wale min kɛra sababu ni ka pick-up yɛrɛ kɔni tiɲɛ maa min fɛnɛ kun b'a kɔnɔna na o bɔnɛna a nin na ni opération min yɛrɛ kɔni kɛra an ka Mali finitigilakaw fɛ ni opération yɛrɛ kɔni kɛra sebayaba o y'a yira Mali jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen na k'a fɔ ko min an ka Mali finitigilakaw yɛrɛ kɔni k'olu bɛ se u ka kɛlɛkɛcogo yɛrɛ kɔni na ko wa an ka Mali finitigilakaw olu ka farin kosɛbɛ min ye état-major général des armées ale ka communiqué yɛrɛ kɔni kɔnɔna na a bɛ foliba kɛ ni ka ɲɛsin an ka Mali finitigilakaw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la minnu yɛrɛ kɔni ni opération yi kɛ a b'u fo u ka cɛsiri u ka teliya hali n'u ka baara kɛ ko ɲuman yɛrɛ kɔnɔna ni opération yi senfɛ ka d'a kan ko yɛrɛ de kɔni kɛra sababu ye n'u sera ka ni maa ninnu bɔnɛ u ni na wale min kɛra sababu ye ni ka bamaci wale maa ninnu menace wuli ni ka bɔ jamana kɔnɔdenw kan communiqué yi kɔnɔna na état-major général des armées ale bɛ sinsin a kan ko kura ye ko min an ka Mali finitigilakaw ye olu kɔni bɛ jamana kɔnɔdenw ka bilala su hali ni tile walasa ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ ka Mali jamana kɔnɔdenw ka lakana sabati Mali jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen na an kɔni bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi état-major général des armées ale bɛ sinsin a kan ko kura ye ko min an ka Mali finitigilakaw halisa olu cɛsirilen don bamaci wale maaw ɲinini u nɔna minɛli fo ka taa se u bɔnɛni ma u ni na yɛrɛ kɔni ka d'a kan ko min ye an ka Mali finitigilakaw ye olu ka baara fanba de ye jamana kɔnɔdenw ka lakana sabatili ko yɛrɛ de kɔni ko hukumu kɔnɔna la ni ye olu finitigilakaw yɛrɛ kɔni ye ka u lafiya o y'a sɔrɔ min bamaci wale menace o kɔni wulila ka bɔ jamana kɔnɔna na o de la état-major bɛ wulimada kɛ ni ka ɲɛsin jamana kɔnɔdenw ma k'an ka fara ɲɔgɔn kan an ka jɛ ni ka bamaci wale yɛrɛ kɔni kɛlɛ ko min ye population maaw yɛrɛ kɔni ta ye a laɲininen don olu yɛrɛ kɔni fɛ n'u bisigara bamaci wale maa minnu yɛrɛ kɔni na u ka fɛɛrɛ latigɛ ni ka o kunnafoniya yɛrɛ kɔni se an ka Mali autorités yɛrɛ kɔni ma ko n'o yɛrɛ kɔni kɛra an bɛ an ka Mali autorités dɛmɛ kosɛbɛ ni ka jamana ka lakana sabati halisa an bɛ to an ka Mali finitigilakaw ka opération ko hukumu yɛrɛ kɔni kɔnɔna na sibiri tɛmɛnen septembre kalo tile 27 san 2025 an ka Mali finitigilakaw olu y'a yira jamana kɔnɔdenw la ko kura ye ko min ye jamana lakanani baara ye k'u cɛsirilen don o ko la ko wa bamaci wale maaw yɛrɛ kɔni kɛlɛli k'u bɛ fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni latigɛ ni ka olu si latunu ka bɔ an ka Mali jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na an ka Mali finitigilakaw yɛrɛ kɔni ye nin yira jamana kɔnɔdenw na ni opération dɔ yɛrɛ de kɔni kɛlen nin don kofɔlen na opération minnu yɛrɛ kɔni kɛra Faya hali ni Susan zone yɛrɛ de kɔni kɔnɔna na ni nin yɔrɔ kofɔlen ninnu bɛ Kulikoro région de kɔnɔna na état-major ka kɔrɔfɔ la a ka nin communiqué yɛrɛ kɔni kɔnɔna na min carila sibiri don septembre kalo tile 27 san 2025 ko min an ka Mali finitigilakaw yɛrɛ kɔni k'u y'u ka vecteur aérien yɛrɛ kɔni wuli ni ka taa nin zone fila nin yɛrɛ kɔni na ka d'a kan ko min ye bamaci wale maaw ye a kun yiralen don k'a fɔ k'u dagasigiyɔrɔ yɛrɛ kɔni kun bɛ Faya ale ni Susan zone yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko ɲani an ka Mali finitigilakaw ka nin opération yɛrɛ kɔni kɛ o y'a sɔrɔ u ye kunnafoniya kɛrɛnkɛrɛnnenw de sɔrɔ ni ka bɔ an ka Mali service de renseignement maaw yɛrɛ kɔni yɔrɔ la o yɛrɛ de kɔni kɔfɛ an ka Mali finitigilakaw ye an ka vecteur aérien yɛrɛ kɔni wuli walasa ka se ka taa nin zone kofɔlen na ka fɛɛrɛ latigɛ yɛrɛ kɔni ni bamaci wale maaw yɛrɛ kɔni dagasigiyɔrɔ 10 kun bɛ nin zone kɔnɔna na ka fɛɛrɛ latigɛ ni ka tiɲɛni don o dagasigiyɔrɔ nin bɛɛ lajɛlen na ko bila ɲumanba yɛrɛ de kɔni sɔrɔla ni opération in na wa opération in kɛra sebayaba ye an ka Mali finitigilakaw yɛrɛ kɔni bolo bila min yɛrɛ kɔni bɔra opération in na o de ye an ka Mali finitigilakaw ka vecteur aérien ye frappe min kɛ ni ka ɲɛsin yɔrɔ nin yɛrɛ kɔni ma o kɛra
kɛra sababu ni ka banbaci wale maa caman bɔnɛ ani na min ye banbaci wale maaw ka kɛlɛkɛminɛw ye tiɲɛni donna o caman fɛ na an ka Mali fintigilakaw sera ka u bolo da dɔw fɛnɛ kan état-major yɛrɛ kɔni ka kɔrɔ fara ko banbaci wale maaw yɛrɛ kɔni kun kɛmɛ ni ka nin yɔrɔ kofɔlen yɛrɛ kɔni kɛ u daga sigiyɔrɔw yɛrɛ kɔni ko u kun b'u sigi nin yɔrɔ yɛrɛ kɔnɔna ni wagati dɔ yɛrɛ kɔni sera u kun bɛ bɔ ni ka wale jugu ta ka ɲɛsin population yɛrɛ kɔni ma n'u tilal'u ka wale jugu la u bɛ boli ni ka t'u dogo u daga sigiyɔrɔ ninnu na ni opération min yɛrɛ kɔni kɛra an ka Mali fintigilakaw yɛrɛ kɔni fɛ ko opération in kɛra sebayaba ye u bolo ko wa opération in yɛrɛ kɔni bɛ tali kɛ an ka Mali fintigilakaw ka cɛsiri baaraw yɛrɛ de kɔnɔna mɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi walasa ka se ka Mali fantan hanani bɛɛ lajɛlen lakana wale min bɛ kɛ sababu ye ni ka Mali jamana kɔnɔdenw n'u bololafɛnw fana ka lakana sabati état-major général des armées ka communiqué yɛrɛ kɔni kɔnɔna na a bɛ foli bɛɛ kɛ ni ka ɲɛsin an ka Mali fintigilakaw yɛrɛ kɔni ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la minnu yɛrɛ kɔni sen donna ni opération in na a b'u fo ka cɛsiralen n'u ka baara kɛ ko ɲuman yɛrɛ kɔnɔna ka d'a kan ko yɛrɛ de kɔni kɛra sababu ye n'u sera ka dankari banbaci wale ma ninnu daga sigiyɔrɔ tan in na ni zone fila ninnu kɔnɔna na an kɔni bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi min an ka Mali fintigilakaw olu cɛsirilen don banbaci wale maaw yɛrɛ kɔni kɛlɛli la wa sanga ani wagati u b'a yira jamana kɔnɔdenw na k'a fɔ ko min ye banbaci wale maaw kɛlɛli u ye olu ka baara fanba ye ko wa olu fintigilakaw bɛ fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ ni ka Mali jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen n'u bololafɛnw ka lakana sabati jamana fantan hanani bɛɛ lajɛlen na juma tɛmɛnen septembre kalo tile 26 san 2025 o kun ye conseil des ministres ye an ka Mali jamana kɔnɔna na o conseil des ministres de sen fɛ an ka Mali kɛnɛyako ministre ni o ye colonel Asan Bajalo Ture yɛrɛ kɔni ale b'a yira k'a fɔ k'an ka jamana situation épidémiologique yɛrɛ kɔni ma ɲi an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ka d'a kan ko min ye dengue bana ye k'o k'a kɔni cayara kosɛbɛ kɛnɛyako ministre yɛrɛ kɔni ka rapport la a ye min yɛrɛ kɔni cari an ka conseil des ministres kɛyɔrɔ yɛrɛ kɔnɔna na o rapport in kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ ko dɔgɔkun jan tɛmɛnen yɛrɛ kɔnɔna dengue cas min yɛrɛ kɔni sɔrɔla hali ni ko dɔgɔkun tɛmɛnen fɛnɛ kɔnɔna na dengue cas minnu yɛrɛ kɔni yɛrɛ ko n'i y'u da ɲɔgɔn na yɛrɛ kɔni i bɛ danfaraba ye u ni ɲɔgɔn cɛ la ka d'a kan dɔgɔkun tɛmɛnen kaw cayara kosɛbɛ o ko hukumu yɛrɛ de kɔni kɔnɔna na an ka Mali furancɛ fanga ɲɛmaa n'o ye son excellence le général d'armée Assimi Goïta ale bɛ wulimajɔ kɛ ni ka ɲɛsin Mali jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ma k'an ka hakili to an yɛrɛ la an k'an ka jateminɛw cɛ an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ka sanga ni nin bana kofɔlen yɛrɛ kɔni carili ye son excellence le général d'armée Assimi Goïta a bɛ laɲini kɛ Mali jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni fɛ ko geste de prévention minnu yɛrɛ kɔni bɛ yen an bɛ se ka minnu yɛrɛ kɔni kɛ walasa ka se ka an yɛrɛ tanga ni bana kofɔlen sɔrɔli yɛrɛ kɔni ma k'a b'a laɲini jamana kɔnɔdenw fɛ bɛɛ lajɛlen ka o geste ninnu labato ko wa an ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni latigɛ an ka jɛ ɲɔgɔn fɛ ni ka dengue bana yɛrɛ kɔni kɛlɛ furancɛ fanga ye ni welemada min kɛ ni ka ɲɛsin jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni ma o b'a yira k'a fɔ ko min ye ni bana kofɔlen ye walasa ale carili yɛrɛ kɔni ka jɔ k'a ka jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen k'u fanga yɛrɛ de kɔni fara ɲɔgɔn kan ni ka fɛɛrɛ latigɛ ka ni bana in si latunu autorité sanitaire bɛ sinsin a kan u ka kumaw yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko an bɛ se ka ko dɔw yɛrɛ kɔni kɛ n'o bɛ kɛ sababu ye ka an kisi ni bana kofɔlen yɛrɛ kɔni ma o de ye ka sanuya yɛrɛ kɔni fara an bolo da kan sanga ani wagati an ka to k'an tɛgɛw yɛrɛ kɔni ko min ye jamama yɔrɔw yɛrɛ kɔni ye ka caya an ka o yɔrɔ ninnu éviter kosɛbɛ ko wa an ka fɛɛrɛ yɛrɛ kɔni latigɛ pont dingɛ fo ka taa se wululu dingɛw yɛrɛ kɔni ma an ka nin fɛn ninnu bɔ sanga ani wagati ka d'a kan olu yɛrɛ de kɔni bɛ na ni soso ye ko soso yɛrɛ de dun bɛ dengue bana yɛrɛ kɔni bila mɔgɔw la nin yɔrɔ in fɛnɛ na an DMSTV ma an bɛ wulimajɔ kɛ ni ka ɲɛsin Mali jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ma ko walasa ni bana ye ka se ka si latunu ka bɔ an ka Mali jamana kɔnɔna na k'a ka kan Mali jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen ka u fangaw de fara ɲɔgɔn kan o yɛrɛ de kɔni n'a laɲininen don bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni fɛ k'an ka mesures de sécurité yɛrɛ kɔni labaara walasa min ye dengue bana ye an ka se ka o si latunu ni ka bɔ an ka jamana kɔnɔna na sisan an bɛ tɛmɛ n'an ka jamana kɔfɛ kibaruyaw ye o kɔnɔna na an bɛ taa États-Unis jamana kɔnɔna na ka sanga ni an ka jamana minisiri caman ka tagali yɛrɛ kɔni États-Unis jamana kɔnɔna na walasa ka se ka u sen don Nations Unies ma u ka assemblée générale bi-8nan yɛrɛ kɔnɔna min an ka premier ministre ni o ye général Abdoulaye Mayiga yɛrɛ kɔni ale y'i profiter a ka tagali yɛrɛ kɔnɔna ni ka kuma ɲɔgɔnya ale ni hakilina falen-falen yɛrɛ kɔni tɛmɛ ani an ka Mali tunkarakew yɛrɛ kɔni ni ɲɔgɔn cɛ la minnu bɛ États-Unis jamana kɔnɔna na k'an ka Mali tunkarake minnu yɛrɛ kɔni bɛ États-Unis jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na olu caman yɛrɛ de kɔni bɔra i n'a fɔ ko kɔnɔkulu walasa ka se ka na kuma ɲɔgɔnya tɛmɛ hu ni an ka Mali premier ministre ni ɲɔgɔn cɛla la wa kuma ɲɔgɔnya yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye ni ka kuma da yɛrɛ kɔni di an ka tunkarake ninnu ma u k'u hakilinata yɛrɛ kɔni fɔ jamana ka taga siraw la an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi o kuma ɲɔgɔnya in kɔnɔna na an ka jamana tunkarake ninnu caman yɛrɛ kɔni kumana o y'a yira k'a fɔ k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi k'an ka Mali furancɛ fanga ɲɛmaaw yɛrɛ kɔni kɛ mɛ ni ka décision ba hale ni décision kɛrɛnkɛrɛnnen minnu ta jamana kun kan k'o yɛrɛ kɔni ka ko olu tunkarakew yɛrɛ kɔni wasara kosɛbɛ ni o décision tali ka d'a kan ko décision ɲumanw don u bɛ segin a kan ko kura ye ko laɲini min
yɛrɛ kɔni be an ka furancɛ fanga autorité maaw yɛrɛ kɔni na kolo États-Unis tungarakɛw yɛrɛ kɔni holu ka jukɔrɔmadon be an ka Mali autorité ka o laɲini nin bɛɛ lajɛlen ko wa u bɛ fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ ni k'an ka autorité yɛrɛ kɔni dɛmɛ walasa laɲini ninnu ka se ka sabati. An ka tungarakɛ minnu be États-Unis jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na u be Mali jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni la encourager k'u mana na kɛ diɲɛ fan o fan a kɛra Mali jamana kɔnɔna na walima a kɛra jamana wɛrɛw kɔnɔna na k'u b'a laɲini an ka jamana kɔnɔden bɛɛ lajɛlen fɛ k'an ka fara ɲɔgɔn kan k'an bolo di ɲɔgɔn ma an ka kɛ solidaire an ni ɲɔgɔn cɛla la wa an ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ an ka Mali force de défense et de sécurité yɛrɛ kɔni ka cɛsiri baaraw yɛrɛ kɔni jukɔrɔmadon walasa an bɛ se ka u dɛmɛ banbaci wale kɛlɛli la an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi min an ka premier ministre ni o ye Général Abdoulaye Maïga yɛrɛ kɔni ale ka kuma yɛrɛ kɔni kɔnɔna na an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ɲɛtaga minnu yɛrɛ kɔni donna an ka jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na a b'o ɲɛtaga kuma ninnu bɛɛ lajɛlen da an ka tungarakɛ ninnu tulo kan tungarakɛ ninnu ɲininkali fɛn fɛn tɛ kun premier ministre yɛrɛ kɔni na a ye o ɲininkali ninnu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni jaabi a bɛ tila ka bilasirali kan di an ka tungarakɛ ninnu ma ɲɔgɔn ye min yɛrɛ kɔni tɛmɛna an ka premier ministre ale ni an ka tungarakɛ ninnu yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn cɛ la o kɛra nimisi wasaba ye ka d'a kan wale yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye n'an ka tungarakɛw yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔla k'u y'a faamu k'a fɔ ko min ye Mali autorité ye k'u hakili bɛ olu yɛrɛ kɔni na diɲɛ fantan an naani bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni na wa kumaɲɔgɔnya yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye ni tin bɛ Mali gouvernement ale ni an ka tungarakɛw yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn cɛ la ka dɔ fara o tin kan kosɛbɛ an kɔni bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi min ye premier ministre ye kumaɲɔgɔnya min yɛrɛ kɔni tɛmɛna ale ni an ka tungarakɛ ninnu yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn cɛ la fan fila nin bɛɛ lajɛlen y'a yira k'a fɔ k'u nisɔndiyalen yɛrɛ kɔni bɔra kumaɲɔgɔnya yɛrɛ kɔni na tungarakɛw y'a yira k'a fɔ k'u ye ɲininkali fɛn fɛn tɛ kun premier ministre la ko premier ministre o bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni jaabi wa a tilala ka bilasiralikanw yɛrɛ kɔni di olu ma min ye premier ministre ale fana y'a yira k'a fɔ ko min ye tungarakɛ ninnu yɛrɛ kɔni u y'u ka jukɔrɔmadon kɛ ka ɲɛsin an ka Mali furancɛ fanga autorité maaw yɛrɛ kɔni ka décision bɛɛ lajɛlen ma ko wa o y'a yira k'a fɔ k'u ka jukɔrɔmadon bɛ an ka furancɛ fanga autorité maaw ye ko u ka jukɔrɔmadon bɛ an ka Mali finitigilakaw ye sanga ani wagati. Don tɛmɛnenw yɛrɛ kɔnɔ na Russie ka ministre des affaires étrangères ni o ye Sergei Lavrov yɛrɛ kɔni ale tun bɛ Nations Unies maaw ka tribune yɛrɛ kɔni ɲɛma walasa ka se ka i ka discours yɛrɛ kɔni da diɲɛmɔgɔ kulo yɛrɛ kɔni kan Sergei Lavrov yɛrɛ kɔni ka discours yɛrɛ kɔni kɔnɔna na a bɛ dénonceli kɛ kosɛbɛ komi Occident maaw ye sanga ani wagati u da bɛ wali jamanaw de ka jamana kɔnɔ kow la a bɛ tila ka dénonceli wɛrɛ yɛrɛ kɔni kɛ kan bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko Occident maaw yɛrɛ kɔni bɛ ka jamanaw fusaya ni ɲɔgɔn ye o ko yɛrɛ kɔni na u b'u tɛgɛ ɲɛsin kɛrɛnkɛrɛnnenya la Ukraine ale ni Moyen-Orient maaw yɛrɛ de kɔni ma Russie ka ministre des affaires étrangères a bɛ sinsin a kan ko kura ye ko min ye olu Russie yɛrɛ kɔni olu ka baara fanba bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni bɛ boli jamana bɛɛ lajɛlen ka souveraineté ko de labatoli la ko wa olu bɛ fɛ fɛɛrɛ yɛrɛ kɔni ka latigɛ min ye ONU yɛrɛ kɔni ka na ni yɛlɛma ye o kɔnɔna na ka d'a kan majɛ caman yɛrɛ de kɔni bɛ nin jɛkulu kofɔlen kɔnɔna na ko wa fɛɛrɛ fɛnɛ ka latigɛ ka diɲɛ ladilan ko kura yɛrɛ kɔni diɲɛ ladilanni ko kura min yɛrɛ kɔni kɔnɔna na jamanaw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni na dalakɛɲɛ ni ɲɔgɔn si tɛ fusaya ni si ye Sergei Lavrov ka discours yɛrɛ kɔni kɔnɔna na a bɛ Occident maaw yɛrɛ kɔni ka politique ni yɛrɛ kɔni ɲagi kosɛbɛ u bɛ min yɛrɛ kɔni kɛ diɲɛ kɔnɔna na a y'a yira k'a fɔ ko Occident maaw yɛrɛ kɔni bɛ ka jamanaw yɛrɛ kɔni fara ka dɔw kɛ démocratie jamana ye ka dɔw kɛ autocratie ye k'u bɛ ka jamana dɔw yɛrɛ kɔni kɛ jardin kɔnɔna ɲuman u bɛ ka dɔw yɛrɛ kɔni fɛnɛ kɛ kungo kɔnɔna ye a y'a yira k'a fɔ ko Occident maaw yɛrɛ kɔni bɛ ka nin ko min kɛ ko yɛrɛ de kɔni bɛ ka na ni sababu ye ni fɔɲɔgɔnkɔw yɛrɛ kɔni bɛ ka caya diɲɛ mɔgɔ ni ɲɔgɔn cɛ la ka d'a kan diɲɛ jamanaw yɛrɛ kɔni dalakɛɲɛnen tɛ ni ɲɔgɔn ye Sergei Lavrov yɛrɛ kɔni bɛ hakilinaji kɛ ko ONU yɛrɛ kɔni sigira kan min kan ni o de ye ko ka bɛɛ kɛ kelen ye ale ni ka jamana bɛɛ kɛ jamana souverain yɛrɛ kɔni kan bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko maaw yɛrɛ kɔni bɛ ka u sen da o ko in kan o ko in yɛrɛ kɔni na Russie ka ministre des affaires étrangères a bɛ misaliya dɔw yɛrɛ kɔni ta o la a bɛ da se jamana dɔw yɛrɛ kɔni ka ko ma ni o dɔw ye Yougoslavie jamana ko bombardement bɛ ka kɛ yen walijugu minnu bɛ ka kɛ Irak jamana kɔnɔna na opération minnu bɛ ka kɛ Libye jamana kɔnɔna na ale ni ko Israël bɛ ka frappe minnu kɛ ni ka ɲɛsin Gaza maaw ma ko in yɛrɛ kɔni ye misaliya ye min bɛ k'a yira k'a fɔ ko jamana dɔw yɛrɛ kɔni bɛ ka u sinsin u ka fangaw yɛrɛ kɔni kan ni ka walijugu ta ka ɲɛsin jamana wɛrɛw ma Russie ka ministre des affaires étrangères ka kɔrɔfɔ la ko Israël bɛ ka frappe min kɛ ni ka ɲɛsin palestinien ma binkani wale minnu bɛ ka kɛ ni ka ɲɛsin Iran ma binkani wale minnu bɛ ka kɛ ni ka ɲɛsin Liban Yemen ko bɛ ka kɛ menace ba de ye Moyen-Orient sigibaa maaw ma a bɛ dénonceli yɛrɛ kɔni kɛ kan bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko maa caman yɛrɛ kɔni bɛ ka fara ɲɔgɔn kan ni ka ɲagata dɔw ta ka ɲɛsin palestinien ma Gaza yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko wa nin yɔrɔ kofɔlen in na ko denmisɛnnin bayirikaw yɛrɛ kɔni bɛ ka sa k'o sababu bɔ bombardement walima kɔngɔ yɛrɛ kɔni na wa a bɛ sinsin ka fɛnɛ ko kun foyi yɛrɛ kɔni kana n'a to maa ka ni ɲɔgɔnna walijugu ta ni ka ɲɛsin jamana wɛrɛw ma a bɛ Occident maaw yɛrɛ kɔni ɲagi kosɛbɛ k'u bɛ k'a dabɔ a kama yɛrɛ kɔni ni ka Palestine yɛrɛ kɔni lakodɔnni i n'a fɔ a damana jamana yɛrɛ kɔni ka o ko yɛrɛ kɔni la retarder kosɛbɛ ko Occident maaw bɛ k'a dabɔ a kama de ko wa u bɛ ka o ko la retarder ka d'a kan u jigi dalen don a kan k'a fɔ ko hali a ti mɛn yɛrɛ kɔni ko foyi tɛna na ye Gaza bilen k'i b'a fɔ k'i bɛ taa o kɔni lakodɔn min ye Sergei Lavrov ye a y'i da se Ukraine kun ka ko fɛnɛ ma an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi
ayira k'a fɔ k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko fanga min yɛrɛ kɔni bɛ Ukraine yɛrɛ kɔni jamana kɔnɔna na ko fanga in yɛrɛ kɔni sɔrɔla coup d'état dɔ yɛrɛ de kɔni senfɛ coup d'état min yɛrɛ kɔni jugɔrɔmadon na Occident maaw yɛrɛ kɔni fɛ san 2014 wagati a bɛ ɲankili kɛ kosɛbɛ k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko Ukraine autorité maaw yɛrɛ kɔni kɛn bɛ ka Ukraine jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni bali ka Russie kan fɔ Russie ka ministre des affaires étrangères a bɛ européens yɛrɛ kɔni ɲanki kosɛbɛ k'olu de bɛ ka yamaruya di Ukraine yɛrɛ kɔni ma a ka diɲɛ dansago wale u bɛɛ lajɛlen kɛ ka da kan Ukraine bɛ fɛ ka fɛɛrɛ latigɛ ni ka tiɲɛni yɛrɛ kɔni don Russie de kunna ko wa min yɛrɛ kɔni ye européens ye ko bɛ ka o yamaruya yɛrɛ kɔni di Ukraine ma a ka dansago wale u bɛɛ lajɛlen ta k'o kɛ walasa ka se ka tiɲɛni don Russie kunna ko diɲɛ mun bɛ bɛn Ukraine de ye jamana ye min yɛrɛ kɔni bɛ a ka jamana kɔnɔden fanba yɛrɛ kɔni bali u ka kan fɔli la Sergei Lavrov ka kuma yɛrɛ kɔni kɔnɔna na a bɛ foliba kɛ ni ka ɲɛsin ale ni États-Unis ka kumaɲɔgɔnyaw ma an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ka da kan ko kumaɲɔgɔnya min yɛrɛ kɔni bɛ ka tɛmɛ États-Unis ale ni Russie yɛrɛ kɔni ni ɲɔgɔn cɛ la ko kumaɲɔgɔnya yɛrɛ kɔni bɛ ka nɔbɔ dɔɔni wa a bɛ hakilinajigi yɛrɛ kɔni kɛ ko Vladimir Poutine n'o ye olu ka Russie jamana ɲɛmaa yɛrɛ kɔni o ye proposition yɛrɛ kɔni kɛ États-Unis ye ko traité sur les armes stratégiques min yɛrɛ kɔni bɛ u ni ɲɔgɔn cɛla yɛrɛ kɔni na ko ka o prolonger ni ka san 1 fara ka da kan ko bɛ kɛ sababu ye ni ka concurrence yɛrɛ kɔni kɛli kɛlɛkɛminan dilan ko yɛrɛ kɔni na ka o yɛrɛ kɔni bɔ u ni États-Unis ni ɲɔgɔn cɛ la ka da kan ko nafa yɛrɛ kɔni ti o la o yɛrɛ de kɔni a b'a yira k'a fɔ ko ni États-Unis maaw yɛrɛ kɔni sɔnna ma k'u bɛ dɔ fara o traité yɛrɛ kɔni date yɛrɛ kɔni kan walasa min yɛrɛ kɔni Russie ni États-Unis concurrence yɛrɛ kɔni kɛli u ni ɲɔgɔn cɛ la kɛlɛkɛminan ko ta fanfɛla la ka o ko dabila fɔɲɔgɔnkɔ min bɛ Russie ni OTAN yɛrɛ kɔni ni ɲɔgɔn cɛ la o ko fɛnɛ na Russie ka ministre des affaires étrangères a b'i da se o ma Sergei Lavrov ka kɔrɔfɔ la k'a projet tɛ wa projet ma deli ka kɛ Russie yɛrɛ kɔni bolo k'a fɔ k'a bɛ attaque kɛ ni ka ɲɛsin Union européenne walima OTAN maaw ma k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko presque yɛrɛ kɔni maaw bɛ ka Russie accuser k'a fɔ k'a bɛ ka plan dɔw yɛrɛ kɔni sigi sen ka plan min yɛrɛ kɔni kɛ kun de ye walasa ka attaque kɛ ni ka ɲɛsin OTAN maaw ma ale ni Union européenne maaw ma ko nka ko ni ŋaniya tɛ Russie kɔnɔ wa ni ŋaniya ma deli ka jigin Russie kɔnɔ yɛrɛ nka a bɛ kangari gɛlɛn yɛrɛ kɔni kɛ ko nka ni u kɔni y'o kɛ a kana kɛ maaw kɔnɔ k'a fɔ ko Russie yɛrɛ kɔni sirannen don ko ni maaw ma yɛrɛ kɔni kariya la ni k'a fɔ k'a bɛ attaque kɛ ni ka ɲɛsin Russie yɛrɛ kɔni ma ko Russie bɛ jaabi kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ ni ka ɲɛsin o tigilamɔgɔ fɛnɛ ma a tɛ ɲina jaabi min ko min ye ko k'a fɔ k'i bɛ binkani wale kɛ ka ɲɛsin Russie ma ko Russie t'a ta sara yɛrɛ kɔni k'u bɛɛ lajɛlen ka o bɔ u kunna a bɛ kangari da gɛlɛn yɛrɛ kɔni kɛ ko ni maaw ma yɛrɛ kɔni Russie attaque Russie fɛnɛ bɛ attaque k'o siga ka bɔ bɛɛ la a bɛ tila ka sinsin a kan ko don kelen da kelen Russie ma deli k'a ka drone dɔ yɛrɛ kɔni ta ka olu bila ka ɲɛsin Union européenne walima OTAN jamanaw ma ko tile kelen da kelen Russie ma o kɛ ko wagati laban in na drone minnu yɛrɛ kɔni signalé la Pologne jamana kɔnɔna na Russie ka ministre des affaires étrangères ka kɔrɔfɔ la o ko la ko u bɛ ka o drone min yɛrɛ kɔni fɔ ko Russie ka o drone donna Pologne jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko distance min yɛrɛ kɔni bɛ Russie ni Pologne yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn cɛ la ko drone nin tɛ se ka o ɲɔgɔnna distance yɛrɛ kɔni boli o yɛrɛ kɔni a y'a yira k'a fɔ ko min ye ko k'a fɔ ko Russie de ka drone don k'u ka o ko bɔ u kunna yɛrɛ kɔni ko Russie m'u ka drone yɛrɛ kɔni bila ne ka tɛ ɲɛsin OTAN walima Union européenne jamana si ma Russie ka ministre des affaires étrangères ni o ye Sergei Lavrov yɛrɛ kɔni ale ka discours yɛrɛ kɔni kɔnɔna na a ye nin kumaba in yɛrɛ de kɔni fɔ a bɛ laɲini kɛ ONU maaw yɛrɛ kɔni fɛ k'u ka fɛɛrɛ dɔ yɛrɛ kɔni sigi sen kan ka yɛlɛma don ONU yɛrɛ kɔni kɔnɔna na fɛɛrɛ fɛnɛ ka latigɛ min ye jamana ye olu bɛɛ lajɛlen ka kɛ kelen ye ONU maaw yɛrɛ kɔni ɲɛkɔrɔ si kana na fusaya ni si diɲɛ kɔnɔna na ni ne bɛ dan sigi an ka bidon kibaru la an b'an kanubaga n'a lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen fo Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an bɛ hakililajigi k'aw bɛ se k'an dɛmɛ ni kunnafoniya ni kan ni na carili ani k'aw kilinaw di hakililajiyɔrɔ la wali kɔfɛ an b'a fɔ yen na ko aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma